لله رب العالمين أمي الله سبحانه وتعالى تنوامد من فنانينا فأمبا يا فدلي أمي تنغ فنانينا فكابو الشيطان كلا في اللي ما ناني ركون تورم إكادونا لي على جون منو كان في اللي بغا تولو لنا دون منو فنا في اللي كداو كاتا كايتكنا بغا سروت كلا مغولا أمي شيريا كافو علي دي مساكلين جنيغون تيم مسامينا كام مسايلا masami nale de daveon dabaye nale de latke walan fana dabaye ani latke sebemba masami nale de ayre wele ko munyu masami naba nyetugu aka jonka chenenika mamina na ya don ka dama kashike kan nimisa kata alam masami nale de masabaya aka masayala nale de fana ifunsiri ni masan nogondo ka nyeshin aka joma mamina nu dama kashika tali alam ma fena mimbu soro kamini torola masami nale de hiji ke fardai kata ka horoma sola shiye kile ishi kononama utma aljine tuba be mawe maminu nulu tara so sheriya ka klaka munumunu ina fa Allah subhanahu wa ta'ala aba fanye qur'ane na tugumna hakika do safani marwa min flani kolu ala kasumi soro yorowde koni mami tara so hiji yalma itara imrad lako gashite aula aka munumunu ni yoro flaina utmana anga don Allah subhanahu wa ta'ala ni mami yake alai ala baki safani marwa min fle ala ya do ala sallallahu alaihi wasallam amma to nga batu konona na musodo de katama nodo anaka kamana gwani dama kashi kero kulu ni nyogonche wala sa ka jinyini ka dadima wala sa ala ka yirana ka fo ni mami yake alai ala ba don yi udlala ya taka fara an ga batu ka cewo muso ni tara hijila utma muso yin taka segi minke kulu fly ni nyogonche ifana bi to taka segi nyogona ke kulu nunu ni nyogonche utma ya rabbi atagali ala ka noya islame belajili ambi ala delifana ka solli ni nema chama ke ani kishin an kuntigi kan mi nabi man fon sirin anaka sahaba minu ya deme ka dine njo ani mao ma tuguru no fe fukata se alkiyama dum anga do ala ka jon ka fa Allah subhanahu wa ta'ala ay hiji ke ala kiram mantu nga farda de shin kile ishi kono utma sebe minu ni ayatili akata nyeda suinga ka sharia indafa ka konshiu silinya wati ni do de bana nimi ni leidu do de be ani ala che ka fo dansigi do de bala ikanyene mayala bide do ou bien chini do ita don ma na ala ya se ki tien ere la ere ni ala de bo don an nafulu la na keneya la ana hakli sigila no sebi utmana ijije ikata yani shi ka sa dan rol sabo adama din kilingilen be anga don alkiyama jodo kamina sege de ka klaka sara anga chama ni fitinin belajelena nyuman baralena ni juguman baralena wa metlaka nyanga ta fana juguman kan anye minun ke ni dungola ni bendiya e koina amina laban kan nyangata wa fanad la alkiyama jodu utma hiji minala yake farda ye sebaka ki ka doni mami dirhamu kilin nafakati hiji srafe akera yere yubi akera ye an nafakati made ka hiji srafe ka bina fo dirhamu kilin kili dirham bakilini nafakati ka do hiji islamiya josin duru nandi wa wajibi yalendo seba beka semi fana kodu na garzege bi bulu nafulu la sebi nafulu la a farsugo fana keneya sebi ka bo isgiro fana na inni fana hakili sigi baka odu sabab mana nyogon soro utma ode be wele kwa sekera momi alakra sallallahu alaihi wasallam aba fanye hadisa la ko man malaka zadan wa rahilatan tuwasilu ila baitillahi alharam wa lam yahujja uqiba ala tarkihi fi nar jahannam koni mami frede route soro ika srafana ka klaka yelenga fen soro ko ma donné no chuko mina folo mo tumeta yelenga fen la nyome oni so otuma ni o nyome sekeri me bi anga yelenga fen songo o ejume ni avion bié sekeri ibe bolo min tu ika demba yala o fana sekeri rebe musaka minki yerela ko sekera ka kenea fana dafalen dima ka klaka nafulu ndima mimbi boyi sigiro la ka se ala ka horoma soina ki klala ka hiji tali tui kwa alkiyama jodo ika don ibina nyangata nofo ni mami fana na sedu makoi yen nafulu soronga keneyate ou bien keneya be nafulu te
ou bien nafolo be kɛnɛya be nga hakili sigi te ka bɔ i sigiyɔrɔ la ka se i yɛrɛ ni kan k'i k'a dɔn ala tɛ o sɛgɛn ni ɲininkali y'a toli la alikiyama jɔ don sabu Allah subhanahu wa ta'ala a b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ ko inna allaha la yukallifu nafsan illa wusaha ko ala tɛ doni dan nisi kun fo min y'a seko ye o tuma ni maa min fana bɛ taa hiji la i jija i ka taa hiji la ni nafolo de ye nafolo min ni halala don halala min n'a ka sani sabu i k'a dɔn Allah subhanahu wa ta'ala a ko ale masa saniman de ye ko wa ale tɛ foyi minɛ fo n'a kɛra saniman ye o tuma fɛn minnu bɛ yen n'u dɛnnen don se la silamɛya jɔsenw na o dɔ de ye hiji ye o dɔ de ye sunkalo suni ye o dɔ de ye jaga bɔli sunkalo suni dɛnnen don e yɛrɛ ni ka kɛnɛya de la jaga bɔli fana dɛnnen don a nisabu sɔrɔli de la hiji fana dɛnnen don a musaka sɔrɔli de la ni nin se ma k'i ye lahara ala tɛn'i ɲininka fiyewu k'a fɔ munna i ma nin kɛ sabu ala tɛ dansago masa ye ka ɲɛsin a ka jɔn ma ni maa min y'i yɛrɛ karaba k'a sɔrɔ i man kɛnɛ k'a fɔ i bɛ sun de ye o tuma i k'a dɔn i bɛna jurumu de sɔrɔ i ka sun na ni maa min fana ye haramu de fara ɲɔgɔn kan walasa i ka nafolo sɔrɔ ka jaga bɔ i k'a dɔn i bɛ ka haramu de fara ɲɔgɔn kan i bɛ jaga min bɔ a la i k'a dɔn Allah subhanahu wa ta'ala a t'a min ni maa min fana ye nafolo de fara ɲɔgɔn kan haramu sira fɛ k'i bin k'i bɛ taa hiji o ye i k'a dɔn i ka hiji a bɛ kɛ hiji seginnin de ye ma ala t'a min ni maa min taara ala ka so hiji ni haramu ye ni ko labbayika o kɔrɔ de ye ala n tigi ala n y'i laminɛ n tigi ala n y'i laminɛ ko wele da kan bɛ bɔ Allah subhanahu wa ta'ala ka se kɔnɔ hali ne maa mɛn k'a fɔ ko laminɛni tɛ e ye wa kunnandiya tɛ e ye ko wa i ka hiji in fana a lasegilen do i ma Allah subhanahu wa ta'ala t'a minɛ wa i bɛna nimisa fana don min na ni bɛɛ farala ɲɔgɔn kan kɛ ɲɔgɔn ka kɛnɛ kan o don jamatigiya tɛ se k'i kisi nafolotigiya tɛ se k'i kisi den caman tigiya tɛ se k'i kisi ka bɔ ala ka ɲangata la ni maa min dun kisina ala ka ɲangata ma o don i k'a dɔn o tigilamaw de ye niyɔrɔ sɔrɔ niyɔrɔ min ka bon o tuma maa minnu fana ni ala ye hiji se kɛ olu ye ala y'a kɛ wajibi ye setigiw ka de si kɔnɔ siɲɛ kelen o tuma an ka na hiji fana kɛ komi i n'a fɔ a jagolama bɛ cogo min na i n'a fɔ alakira sallallahu alayhi wa sallam a ye diɲɛ laban tamasiyɛnw fɔ tilayɔrɔ fila de alamatul kubra ani alamatul sugra o alamatul sugra la n'o de ye diɲɛ wuli tamasiyɛn fitininw n'o dɔ de ye ka maloya ban musow ɲɛna n'o dɔ de ye ka hinɛ ban balimaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o dɔ de ye ka limaniya bɔ silamɛw dusukun na wa o dɔ fana de ye ka hiji kɛ jago ye hiji kɛ jago ye jumɛn i taara i ka farida bɔ i kan na san o san n bɛ taa hiji n ye hiji ko 5 kɛ 6 kɛ n ye umura kɛ siɲɛ 10 ni kɔ e dun bɛ jamana min kɔnɔ sɛgɛnbaatɔ jamana don i ɲɛ bɛ i balima dɔ la sɛgɛn b'a la kamanaguwan b'a la e dun bɛ musaka min kɛ ka taa i ka o hiji caman na o bɛ se ka hinɛ se i balima dɔ ma yalima i bɛ musaka min kɛ ka taa o imra caman na o bɛ se ka hinɛ se i balima silamɛ dɔ ma madama n'i y'i ka farida bɔ i kan na ka ban i b'o hiji tɔ min kɛ n'i b'o imra min kɛ o jatelen de don i komi i n'a fɔ yɛrɛ jira Allah subhanahu wa ta'ala ta min sabu baara o baara n'a ma kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na ala ɲɛda bonya de kama o baara in ala b'o segin o tigi ma an delila k'a lakali dɔ delila k'i sara a sigida la k'a fɔ a bɛ taa hiji la ala y'a nafolo k'a bolo a bɛ balo min to a kɔ k'o k'a bolo u kan ka taa hiji la i komi sini sɛrɛ kan ka wuli sufɛ muso dɔ donna ka min ye silamɛ muso ye a ko karisa a ko n b'i ma ni ala ye ne cɛ fatula yatimɛdenw de bɛ n bolo fɛn min kan ka don da kɔnɔ sini o t'an bolo o tuma n b'i ma ni ala ye i ka ɲɛ ma n'i bɛ se ka hinɛ dɔ lase ma cɛ in y'i sigi k'i miiri nafolo min b'ale bolo n'a ye dɔ bɔ a la a tɛ se k'ale se hiji la hiji fana dun ye ala ka farida de ye min ye wajibi ye n'a se kɛr'i ye a dusukun tora a bɛ miiri nin fila de ni ɲɔgɔn cɛ miiri min ye se sɔrɔ o de ye ala ka jɔn jigi tugu i ka jɛ i ka hiji kɔ a donna so kɔnɔ a bɛ taa hiji ni wari min ye a ye nafolo in ta ka n'a di muso in ma ko taa i ka t'i n'i denw sutura n'a ye ale y'i sarali min kɛ balimaw na ani teriw ni jɛɲɔgɔnw na k'a fɔ n bɛ taa hiji saamɛ kama a ma se ka bɔ a ka du kɔnɔ bilen o tuma a y'i yɛrɛ minɛ du kɔnɔna in na k'a k'i komi a taalen don dugu la walasa a kana ye fo hijidenw ka taa ka segin ka bɔ hiji la maa min na n'u segin u taara hiji yɔrɔ la a sigiɲɔgɔn wɛrɛ bɛ yen o de dalen tora sunɔgɔ alakira sallallahu alayhi wa sallam a nana fɔ a ye a ko n'i seginna ka bɔ hiji na i bɛ taa fɔ karisalakaw ka karisa ye ko ala ko k'a fɔ a ye ko a y'a ka hiji sara dafalen d'a ma fo alijinɛ kɔnɔ
wulla ka bo sunokola min ka ya nyetiri ka ko yel ne kira de ye sallallahu alaihi wasallam o be ne shetane sugudi a wulla ay siljita kuraye ay naflaw sila tara tawafu ka nani datu aklala kana ala kira sallallahu alaihi wasallam abe na sigini kuma kele indika abe wulito abe siljita abe ta alkaba tawafu abe ni da wala sa ka yakinu de soro est ce que alebe ka min kira yere de do wa o be shetane sugudi du annana ye yaqinan ka fa be ka ala kira de sallallahu alaihi wasallam ma mina nas sigina ka bo hiji kero la annana kana chen yini foka yi ako karsa ko ala ko kira kana fonyena ko nga finyena ko ala yi ka hiji min ako shinya sabambe nyet gumbe ala kira ye sugula sallallahu alaihi wasallam akwa yenchi kana ninde fo inyena akwa ma ako ne dum mata hiji la ko ne mabonga so dafe min nana chifo kama na gwani ako tmana ako mbi mani ala yele munde ke mini hiji minene mbaraji kaka aduna ko nyena ka fo otuma chide nga ma ko sigata la ko ninde ka hiji minene ne ma fo ni hiji sebi ka hiji toy parce que ala ka farda do na ya sekiye hiji e wajibi ede kan kateme ifa kan folo hiji ede kan wajibi kateme ibaka hiji ede kan wajibi kateme koroke ka kateme benge ka kateme balma beka parce que ala de yoda ala de fana da ala de garzega otla wa'tabir nahnu qasamna bainahum talqahu haqqan wa bil haqqi nuzila imam umar al-wardi rahimahullah akoni tashi ko ala ko ne de jonda ka garzega otla ni nyogonte kibi na soro kuma nye tien yere de wajibi na ni tien di de ndobe wuli nyena ka moyena abe million hage mi mara shi kono ibi ka nyenema ya beke nyeto wari yere dale fiu jango ka tiyake otmo we ala ka garzega di ni koroya do ishi ka chana tai ni fanga do ito fanga ka bona tai ni kalando iba soro iba do ni kalance ni kekuya do ibta soro ka keguna do me o bela ala be garzege duma ala ma mi nywande ma otmo we ala ka samantiya de aba kla ka joni nyogonte tugo min kadai otma na ala hiji seki hiji ede ka wajibi na min fana mana ye ka vo hiji sebene ala de an nafolo di afle sewere tenye oko mais ala ka jondo fle ou bien ne balma do de fle ni me luanse la yeli dumini de ten nga demba ya bulu ala ne hiji war dafalen soro e ala de ya shire afle mbadi balma karsa maka bo luanse la yel mbadi balma karsa maka na ka demba ya bo kongona wallahi lahara ala to tigi mine fiyo ka bo jini ko parce que abana ka hiji ke utma nga donc na ala kulli halin hiji ala ka farda do ni ala ya seki atali ma wajibi ni ta ko kelenga ngani jamana jala nunu kono obe wasake bela jiri dien laban nuna fora ko dien laban tamashin fitini ndoy ko hiji binake jako ni yere jiradi anu beba kalama mbu la halayadla maube ya sanwo san ibta soro bita hiji la malien shite ki se ki bolo korota ka fo ne balma shite ko sengembe mi na uti ka damine president na kana ministre ula kana fo malien be duguma dana mate komi mbalma dote komi magote e ka hiji ko flana warla ou bien magote e ka sanwo san imra warla iko ni meka ta imra inke iba fi bita ke ala de kama me ala mi nyini fe wajibi la o de hiji la shin kele ishi kono otuma ni yo ke farda bina ka boyika ijije ika to ke ki balma do deme iko jigitugu o de nafaka boyika sanwo san ika ta ki bita hiji la otuma nganjija ni ala ya seke minunyi anganji janga ta hiji mbo ankana sabo ala ka farda do nga jagula mai anga don o ko ne dien wuli tamashin ba do de fana anga don fana ko kura chayalen do dine kono minunte dine doy islamé ube nyogon soro o de non febi ube banyogona o de non febi ube nyogon kele o de non febi anga yere koloshi o ko kura sindi tawla dine ko ni ala kira sallallahu alaihi wasallam nabo de wele ko bid'a no de ko kura sindili on ye dine kono minu ni aslutal anga yere koloshi ola fon fe ni dine dodu ala go qur'ane kono ko al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam din nyaka dine dafalen dia awma bi kanga nemati me aw kabba wanje na islam ya de kamine aw bulu dine nti yahudiya febli nti nasara ya febli nti dine foi fe du kolo sanfe kombo mine jombolo ala kra sallallahu alaihi wasallam a chilen ko fona kera islam ya de
o silamɛ ala y'o dafalen di alakira ma sallallahu alayhi wa sallam o de kɔrɔ ye sariya bɛɛ dira alakira ma fɛn o fɛn n'i y'o ye k'o bɛ na alakira ka sariya fɔngɔ ɲɔgɔnya a dɔn ko alakira kan bɛ bida min ma o y'o de n'i ye ko kura sindi alakira sallallahu alayhi wa sallam an ye seli y'a fɛ cogo min fajiri ye jɔko 2 de seli fana ye jɔko 4 lazara jɔko 4 fitiri jɔko 3 safo jɔko 4 ni maa min nana fitiri kɛ jɔko 4 ye o tuma e nana ni bida de ye bida min ni fili don fili min n'a b'i se tasuma na mais kuma dɔw la bida mafuhumu bɛ gɛlɛya an bolo fo an b'a miiri fɛn o fɛn n'o ma daminɛ alakira ka waati la k'o de ye bida ye bida min bɛ maa se tasuma na la bida tɛ se ka jate bida ye ko juguman don k'a bɛ maa se tasuma na abada fo a ni sariya ka tali kɛ ɲɔgɔn na parce que bida arabukan na a kɔrɔ tɛ foyi ye ko kura sindilen kɔ n'i y'a jate minɛ bi bi in na an bɛ ka misiri minnu jɔ n'i ye misiri ninnu lajɛ an ka mafuhumu kɔnɔna na bida kan i b'a sɔrɔ misiri ninnu bɛɛ ye bida ye an bolo minnu bɛ mɛnɛ kɔnɔ bida don dɛbɛ minnu b'a kɔnɔ bida don an bɛ kuma mikoro minnu na bida don bi bi in na an bɛ mobili san ka don a kɔnɔ ka kilo 100 jate boli ka taa ala n'a ka kira ka diinɛ lase fi sabilillah mais i bɛ mobili min kɔnɔ bida don parce que ala kira maa ye a ma kɛ nka est ce que e ka mobili kɔnɔ don in ani yɛlɛla fali de kan ka taa diinɛ lase ani ye nɛgɛso de ta ka taa diinɛ lase ani yɛlɛla moto de kan ka taa diinɛ lase est ce que ani sariya bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn dɔ la wa la i donna mobili kɔnɔ ka taa wajili kɛ i ko seli fana ye jɔko 4 ye i yɛlɛla fali kan ka taa wajili kɛ i ko seli fana ye jɔko 4 ye danfara jumɛn de b'o ni ɲɔgɔn cɛ o tuma ko dur ma dahara haysu dar ni diɲɛ yɛlɛmana cogo min i bɛ yɛlɛma a nɔfɛ yan'a ka yɛlɛma i kan k'a sɔrɔ i bɛ ɲuman sira kan bi bi in na anw de kunnaja la an garisɛgɛ ja la nin bɛɛ alakira ka bonya n'a ka samantiya de a ye mobili technologie di alakira mantonw de ma a ye avion technologie di alakira mantonw de ma a ye moto technologie di alakira mantonw de ma bi bi in na kafiriw de bɛ k'a dilan mais muminiw de bɛ ka don a kɔnɔ k'u ni lafiya ka taa ala ka diinɛ lase sinon minnu b'a dilan n'i y'a dan olu ma alimami ka don avion kɔnɔ k'i bɛ taa hiji a tɛ bɛn avion dilanbaga ma alimami ka don mobili kɔnɔ k'i bɛ t'i sigi ka wajili kɛ ou bien karamɔgɔ ka yɛlɛ moto kan k'i bɛ t'i sigi ka wajili kɛ minnu ye moto dilan o tɛ bɛn u ma parce que olu bɛ ka silamɛya de kɛlɛ su ni tile a bɛ kɛlɛ ni fɛɛrɛ a bɛ kɛlɛ ni fanga ye nka bi bi in na u ye fɛn min dilan a bɛ kan ka kɛ ka diinɛ nafa o tuma fo an k'a faamu kuma dɔw la n'a fɔra ko kullu bid'atin dalala ko kura sindilen bɛɛ fili a kullu a tɛ istighraku kɛ abada k'a fɔ kullu kɔrɔ ye fɛn bɛɛ kuma dɔw la ala b'a fɔ mais e min bɛ ka a kalan f'e de ka hakili sɔrɔ ka faamuya kɛ k'a dɔn ala bɛ kuma hakilitigiw de fɛ kuma dɔw la an ka mafuhumu bɛ taa o de fɛ k'a fɔ ala kira ko kura sindilen bɛɛ ko bida don wa bida bɛɛ ko fili don wa fili bɛɛ k'a bɛ taa ni tasuma o ye tiɲɛ mais ala kira kan bɛ bida jumɛn de ma min bɛ tali kɛ sariya kan o dilan de la k'a fɔ Umar radiyallahu anhu ka mɔgɔw fala ɲɔgɔn kan salatu tarawih la Umar de kɛra sababu ye k'a fɔlɔ bɛɛ tun bɛ seli de i dan na misiri kɔnɔ mɔgɔw mankan ka ca suranw tɛ kelen i bɛ cocaco kan de mɛn misiri kɔnɔ fan bɛɛ Umar nan'i jɔ ka jama lajɛ a ko est ce que ni ne ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u ka jɛ ka nafila dɔjan seli in kɛ alimami kelen kɔfɛ est ce que o tɛna fisaya ni Umar y'o baara kɛ min kɛ bɛɛ selila alimami kelen nɔfɛ o kɔfɛ Umar nan'i jɔ misiri kɔnɔ ka silamɛw lajɛ u bɛ seli la u dalakɛɲɛnen ka nafila seli a ko ni'matul bid'atu hazihi a ko nin ye bid'a la ɲuman dɔ de o tuma an fana k'a dɔn an ka mobiliw ye bid'a la ɲuman dɔ de madama ne ma don a kɔnɔ ka taa ala kuta de kɛ an ka avion ye bid'a la ɲuman dɔ de madama n'i ma don a kɔnɔ ka taa ala kuta kɛ an ka micro ye bid'a la ɲuman dɔ de madama ne ma kɛ ka dɔn de kɛ ou bien ka dɔnkili da ou bien k'a kɛ ka ala tɛnɛma kuma dɔ de lase sabu n'a fɔra bid'a kuma dɔw la juguman dɔrɔn a b'o de ta mais ɲuman ala kira kan t'o ma fiyewu o de la ni ala kira ka hadisa lajɛ sallallahu alayhi wa sallam a b'a fɔ ko man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghayri an yanqusu min ujurihim shay'an a ko ni maa min nana ni sunna ye man sanna sunnatan o kɔrɔ ye ka na sunna ka fɛn dɔ sigi sen kan min tɛ ale ta ye fiyewu mais a nana kɛ juguman ye ɲuman de man sanna sunnatan hasanatan ko ni maa min ye sunna ɲuman sigi sen kan k'o baraji bɛ o tigi ye maa o maa bɛ baara kɛ n'o ye fo ka taa dugukolo melenge k'olu bɛɛ ka baraji ɲɔgɔn a b'o sɔrɔ k'a sɔrɔ foyi ma b'o niyɔrɔ e min b'a sigi sen kan maa o maa bɛ n'i ladege a baara in na a kɛ o kɛ e bɛ baraji dɔ sɔrɔ hali n'i bɛ kaburu kɔnɔ fɛn tɛ bɔ a tigiw ka sara la
o tuma n'i ye nin jate minɛ nin sunna ye bida dɔ de ye mɔgɔ min bɛna fɛn ɲuman dɔ sindi alakira taalen kɔfɛ n'a kɛra ɲuman ye a ko cogo kelen na a ko wa man sanna sunnatan sayyi'atan a ko ni maa min fana nana taasira dɔ sindi min ye juguman ye fa alayhi wizruha o tuma a doni girin a jurumu doni girin tali bɛ e de kan wa wizru man amila biha min ghayri an yanqusa min ujurihim shay'an min awzarihim shay'an o tuma maa minnu fana bɛna baara kɛ n'o taasira kura in o tuma o bɛɛ ka jurumu ɲɔgɔn na a kɛ o kɛ o doni dɔ bɛ da e kun fo ka taa se alikiyama jɔ don o tuma i b'a dɔn na maa bɛ ko dɔ sindi k'a sɔrɔ ala m'a f'i ye kira m'a f'i ye mais ko in de bɛ lajɛ dɔnnikɛlaw fɛ dɔnnikɛla sen sabatilenw ni min filɛ nin ye est ce que ani kuranɛ fɔlen don ɲɔgɔn kɔ wa ou bien ani hadisa fɔlen don ɲɔgɔn kɔ wa ou bien ani sahabaw ka asaruw fɔlen don ɲɔgɔn kɔ wa i n'a fɔ imam shafi rahimahullah ale b'a fɔ a ko al bid'at bid'atan qisman bid'atun mahmuda wa bid'atun mazmuma فما خالف كتابا وسنة وإجماعا وعثرا عن أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم فهي بدعة مذمومة من فرالك قرآنك وكفو حديثك وكفو صحابة وكبارة وكنوك كل بدعة لا بشلي وما لم يخالف شيئا من ذلك فهي بدعة محمودة أكو مما فوني شيكو أكو يكادو بدعة لا يمان أبينا فو بني إسرائيل كوكا كبريا على بي أن لا سمونا أكو وجعلنا في قلوب الذين تبعوه رحمة ورافة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رأوا حق رعايته ما من تقول النبي عيسى عليه السلام أكو يهينني مكرد بلاو دسكونا وجعلنا في قلوب الذين تبعوه رحمة ورافة يهينني مكرد بلاو دسكونا عيسى كواتلا كو ورهبانية ابتدعوها كونا مونبريا nous damine où yere bid'al ibtada'uha parce que al bid'atu anindi abayste ka ku kelini ko rahabaniyatan ibtada'uha ko na bid'a mi nous yere yo damine où yere c'est-à-dire mon père nous yo damine où yere bid'al ko ma katabna alayhi na alamu blawla fi mo wajibi yow ko ka dinena mais wiya ke ka dam nga ala kelini bena jabidi ako illa ibtigha ridwanillahi ako fona kera ala jenyini ya dabo ala jenyini de kama ko famara wa haqa riayatiha ko me u yere maseka koloshi a koloshi tugula nu tunya koloshi tugula ala tumusa ala de kika muso furu fla saba nani ni ya do tseka kika da kelema e dine de suganti min te so bay ka klaka afo ala e femi ndaga ye kebo toyi ala jenyini ni kam maseria mon peria do rete ki yere labla c'est-à-dire ka tandi ire mai kan nyene maya la pour que ka se ka fere ala batulima fo ka ta se hakela ka muso furu binga boy ire ka parce que muso ni de unga shogola obina do eni ka ala koche o ni klela ko ke ka jene ke ko mi RFI a chama déclarer wati dola am mon père ou be de un soro ba dugo de kata wolo kofe am ma sœur ou be de un soro abe dugo de kata wolo kofe ala dungi ka dagalendu ye ni tun sona ala tama est ce que akumbe so o ngan madama ni yere de ya duni da yere ku ni sera ka koloshi ima haramu ke nyumande du hal islam sharia la muso furuti wajibi do doka mami nga kene wa tseka nye muso ko fieu muso furuli o ka wajibi mami nga kene nga magote muso la ate toro sama tabla jene yala fieu muso furuto tiki ka wajibi fi otma nga donc ma do la nga dine mo ba nye fo minu mba fe ka islam o dama blanc nama hadisa o mafhumu takulaje fansna ka anto kene kan kuma min be ala ibayi ko ambe fofo nyongo parce que ne hadisa kelendo ka tieni ke ma chamana fon fembe ni yake ni masega nasu do sebene yirala o ba foko tuma ko ne bidai anga dondro ala kraka la nyini juguma mi na be fale sharia ka sumalo tle mugan kononto ou bien tle bisaba ni mami nana foko tle mugan seki ou bien tle mugan duru ede nana ni bidai mi ye fli mi me ma se tosma ala kraka kullu ate fin beta abina fo ni qur'anele ala krako ala ko nabila ibrahim alayhi salam atakisala mamina ni ayala nyininga fa abe shu nyenema ya tugudi akaga kono nani mine ku nyagami nyogona kasroka murso do bla kulubaga ako summa jala ala kulli jabalin minhunna juz'an summa jala ala kulli jabalin o kulube de mais est-ce que ibrahima peut me dire kulube fa fait là il va famu de ka fo
ni ala ko summa jala ala kulli jabalin minhunna juz'an ibrahima be kulum anyebe kulum minuna entourage la otoronde otma famiyali ko nyima ya rabbi ala ko nogoyanyi jahi nabi sallallahu alayhi wa sallam فنقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا